Aw bɛ yen aw b'a kɔnɔ bi ta in bɛ sɔn ka diya dɛ aw pɛrɛnnen don wa an ka daminɛ mɔgɔ caman ye n ɲininka ko nin tuto in y'a kɛ cogo di an bɛna pariti dɔw yira aw la mobili ninnu animation kɛra cogoya min na an ka daminɛ n b'a daminɛ n bɛ n ka mobili ninnu importe ka na ni mobili damadɔni choisi aw yɛrɛ bɛ se ka taa interineti kan mobili ninnu bɛ sɔrɔ yen an mago bɛ mobili fɛn fɛn la a bɛ se ka a version PNG sɔrɔ yen an composition kura créer n b'a bila HDTV la 1280 par 720 comme tuto don n tɛ résolution ba ta ok composition filɛ nin ye n ma tɔgɔ k'a la aw yɛrɛ tɔgɔ min aw ja bɛ se k'o k'a la an ka daminɛ ka calcul dɔ créer an b'o kɛ fond ye arrière plan solide an bɛ couleur blanc ta ka ok kɛ n bɛna effet fitinin dɔ k'a la min ye dégradé i bɛ dégradé sɛbɛn effet kɔnɔ gamme de dégradé an b'o de ta k'o appliquer gamme de dégradé n'i y'o ta dɔrɔn a bɛna effet kɔnɔna la option d'effet kɔnɔna la ni ye effet ye yen nɔ i bɛ se ka valeur falen couleur de départ bɛ yen o ye noir ye couleur d'arrivée bɛ yen o ye blanc ye i bɛ se k'a permettre ka a yɛlɛma couleur de départ o ye couleur min a bɛ daminɛ couleur min na arrivée o ye a bɛ laban couleur min na an arrivée couleur falen ko o fin fitinin dɔrɔn ani ka a pousser ka jigin dugumala la couleur filɛ nin ye i bɛ se ka position bouger position a bɛ yɔrɔ min na i bɛ se k'o bouger k'a lajigin k'a layɛlɛn an b'a lajigin an bɛ sɔrɔ ka na an ka mobiliw ta sisan nɔ ka na n'olu ye an b'a daminɛ mobili fɔlɔ in na n'an ye mobili fɔlɔ ta sisan nɔ n b'a ta ka bila blanc uni sanfɛ blanc uni n b'o tɔgɔ falen k'o kɛ fond ye nin y'an ka mobili ye a échelle ka bon an ka fɛn ma an bɛ dɔ bɔ échelle la an bɛna transformation na échelle bɛ yen ni cliquera S kan dɔrɔn i bɛ échelle propriété clavier la S an bɛ nin ta ka bɔ normal la sisan nɔ ka bila produit la couleur fɛn fɛn bɛ yen k'o ye blanc ye a b'o bɛɛ la tunun sisan nɔ an bɛna an ka mobili de animer ka bɔ point dɔ la ka taa point dɔ la pour que ka animation kɛ sisan a ka nɔgɔya janti bɛ yan nɔ janti bɛ ka ye an b'a essayer ka masque dɔ créer janti kan pour que janti ka munumunu mobili bolitɔ janti munumunu ka ye n bɛ masque dɔ créer cercle ta n b'a dupliquer fɔlɔ ka copier pour que n ka janti dɔrɔn ka bɔ n'i y'a dupliquer sisan nɔ n bɛ janti fɔlɔ ta ka n ka kadiri ci o da la n bɛ shift minɛ pour que cercle ka kɛ cercle parfait outil sélecteur n b'o ta ka na cercle ci n ka janti da la yɛrɛ n bɛ nin bila normal la n'i y'a bila produit la a bɛ effet bizarre dɔ k'a la n b'o bila normal la vu que blanco t'o la n bɛ n jilaja nin centre ka bɛn janti yɛrɛ centre ma parce que n'a ma bɛn o ma dɔrɔn n'i y'a tourner a bɛ taa ka ɲɔgɔn to o ye janti fɔlɔ ye n b'ale dupliquer ka sɔrɔ ka na masque ta ka na bila janti filanan yɔrɔ la n bɛ n jilaja cercle in fana ka bɛn o camancɛ ma n ka masque fila ninnu propriété n bɛ cliquer o fila bɛɛ kan ka masque propriété labɔ masque contour du masque n bɛ dɔɔnin fara o kan n b'o kɛ 10 ye
yan fana ta an b'o kɛ 10 ye. Donc sisan nɔ n ka janti fila bɛ n bolo. Donc ne ye nin E datugu tantɔ, donc n bɛ n ka janti filaw ye. Donc ni kilikɛra sisan nɔ ne bɛ fɛ ka rotation, ne nana transformation na, rotation b'o kɔnɔna la. Donc i bɛ point d'ancrage min bɛ yan, i b'o ta k'o bila i ka janti cɛmancɛ la pour que ni rotation kɛra a kana yen nɔ. Donc n bɛ contrôle digi pour que a ka bɛn cɛmancɛ yɛrɛ ma juste. Donc n b'o kɛ n ka janti filanan fana la, contrôle kana bɛn janti ni cɛmancɛ la. Donc rotation o filɛ nin ye. Donc n'i ye rotation ta, janti bɛ munumunu par rapport, i ma ye an ka janti bɛ ka bouger parce que an ka fɛn cercle ma bɛn janti cɛmancɛ ma juste. Donc an b'a essayer k'o bɛn o ma. Voilà. Donc Y o point d'ancrage ye. An bɛ contrôle digi ka bila cɛmancɛ la. Rotation fana yan nɔ. Rotation raccourci R. Donc janti bɛ ka bouger sisan nɔ. Donc an ka pinɛ bɛ bouger, an ka dɔ fara masque fɛn kan, contour kan. Donc pour que a ka diffuser kosɛbɛ. Donc n b'a bila fo 55. A fila bɛɛ quoi. Donc pour que a masque fɛnɛ afficher rapidement, i bɛ se ka F ta clavier la. Ni F ta dɔrɔn contour masque bɛ bɔ. Ni cliquer kan ka F ta, o fɛnɛ bila 55 na. Donc du coup n'an ka mobile afficher dɔrɔn an tɛ nɔ a problème ye quoi. Donc n bɛ rotation ta ka cliquer yan. An bɛ nin bila 0 la fɔlɔ, o daminɛ la. Donc le fait que an mobile bɛ bouger, an bɛ o lier nin na quoi. Donc à chaque fois que mobile bɛ bouger, an ka pinɛ fɛnɛ bɛ munumunu quoi. Donc mobile position, an bɛ rotation lier mobile position na. Donc i bɛ alt ta ka cliquer ka sɔrɔ ka nin liaison di position ma. Donc a b'a fɔ ko composition in lielen don alto 80 na, o de tɔgɔ ye nin ye. Donc transformation position. Donc i mana maga nin position na dɔrɔn, donc a bɛ bouger a nɔfɛ. I bɛ rotation fɛnɛ kɛ ka bouger. Donc pour que sisan nɔ u ka taa ɲɔgɔn fɛ sisan nɔ, donc an bɛ nin calque ta ka a lier nin na fɛnɛ. Donc an bɛ na yan nɔ tuguni, rotation, i bɛ alt ta ka cliquer, donc ka na liaison di position ma. Donc an bɛ sɔrɔ ka calque yɛrɛ lier alto la. Donc n'i ye position ta sisan nɔ, X ni Y de don quoi. Donc n'i y'a valeur bouger, i b'a ye pinɛ bɛ munumunu a nɔfɛ. E m'a ye c'est magique. Donc an b'a daminɛ fo kɔfɛ, an ka zoom kɛ ka lasegin, k'an ka mobile pousser ka bɔ. Donc an bɛ animation daminɛ yan, ka na kun na ka sɔrɔ ka bouger ka na. Donc n'i ye lecture kɛ sisan nɔ, donc an ka mobile bɛ bouger tan. Donc n'i bɛ fɛ k'a teliya sisan nɔ, i bɛ nin raccourci dɔn. Donc an ka na n'a ye fo yan, 1 seconde, a bɛ boli ka na kɛ i jɔ yan. A bɛ temps dɔɔni kɛ yan, a jɔlen bɛ kɛ. Donc an bɛ sɔrɔ ka a la bouger ka taa, ka bɔ a kan. Voilà. Donc mobile bɛ bouger ka na jɔ yan.
Donc au lieu qu'an ka lajɔ directement an ka bouger ka segin kɔfɛ fitinin. Donc nin temps kɔnɔ a bɛ mouvement fitinin kɛ. Donc n'i ye clé ta sisan nɔ i b'a ye mobili bɛ bouger ka na ka sɔrɔ ka boli ka taa. Donc recul fitinin min b'a la sisan nɔ n'i y'i ka position n'a ye donc i bɛ taa sɔrɔ donc position na sisan nɔ le fait que a bɛ segin donc an ka fɛn bougelen de don ni axe in na donc an b'a a lana fo camancɛ la i bɛ alt ta dɔrɔn ka cliquer. Donc o la an ka mobili tɛ halisa recul b'a la. Donc nin point fɛnɛ an bɛna avancer. Bon n bɛ nin fɛnɛ ta ka na n'o ye. Donc ni ye espace digi sisan nɔ i ka mobili bɛ lecture kɛ. Donc a tagatɔla ka suma an ka o lateliya sisan nɔ a ka teliya ka taa bɔ an ka cadre kan ni dɔ fɔra a ka élément kan dɔrɔn. Donc n'an ye espace ta ka jouer. Voilà. Bon an ka na ni mobili wɛrɛ ye kelen wɛrɛ dɔrɔn an ka kelen kɛ ka fara kan donc an ka bi ta bila yen quoi. Donc n bɛna ni mobili wɛrɛ ye k'o bila sanfɛ. Donc ni mobili ɲɛsinnen don an ma de quoi. Donc du coup an bɛ échelle dɔrɔn k'o la. Comme nin bɛ yen sisan nɔ an bɛ nin bɛɛ sélectionner ka alt ta ka dɔ fara a teliya kan. Donc ale bɛ taa yɔrɔ min na dɔrɔn an ka nin mobili dɔ in bɛ na. Donc an bɛ comme janti ɲɛsinnen t'an ma donc janti ka transformation k'o la. Donc an bɛ échelle dɔrɔn kɛ ale la. Donc au final ale kan ka ye tan tɔ de. Donc n b'ale bila ka taa fo o la. Donc échelle bɛ bila fo 0 la. Donc mobili bɛ bɔ kɔfɛ ka na. Donc pour que ka impression de perspective d'an ma donc an bɛ position fɛnɛ animer ka fara ale kan. Donc a daminɛ la a bɛ kɛ fo sanfɛ valeur x an b'o bouger dɔrɔn an bɛ boli ka na ka nin jɔ. Donc sisan n'an ye nin bɛɛ kɛ an ka animation bɛɛ kɛ an ka lissage kɛ la sisan nɔ lissage ye jumɛn ye. Donc n'a setɔ la don point d'arrivée la a kana dɔɔni dɔɔni kɛ donc o de ye lissage ye. Donc lissage tɛ dɔwɛrɛ ye i bɛ double clic kɛ i ka échelle ou bien i ka valeur kan sisan nɔ ka nin yɔrɔnin activer. Donc lissage filɛ nin ye. Bon an y'a kɛ position na échelle la an bɛna kɛ position na. Donc o ye lissage kelen de la. Donc an bɛ lissage kɛ yan fɛnɛ la. Bon daminɛ la an bɛ lissage simple dɔrɔn de kɛ quoi. Donc lissage compliqué in tɛ pour que a kana gɛlɛya. Bon lissage n'i bɛ fɛ ka lissage kɛ simplement aussi i dan ye dɔrɔn ka F9 digi i ka clavier la. Donc n'i ye F9 digi dɔrɔn lissage bɛ na directement. Par exemple n'a nin b'a nɔ la sisan nɔ n'i ye F9 ta dɔrɔn a bɛ lissage k'a la automatiquement. Bon ni mun ye bi tuto ye hakilina a diyara aw ye a ye faamuyali sɔrɔ a la n'a question wɛrɛw b'a bolo ka poser a bɛ se k'o poser. A bɛ se ka video in n'a diyara a bɛ se ka aimer donc a bɛ se ka commentaire bila a y'a abonné kosɛbɛ n ka chaîne na. Donc aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ aw ka bila a kɔnɔ aw ka ɲininkaliw kɛ dɛ mɔgɔ si kana na stresser question poser la aw k'an bɛn bye bye.